Yɛrɛdɛmɛcogo jama la ani sigida kɔnɔ. Nin kalansen in kɔnɔ, an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye sariya minnu bɛ se ka sigi sen kan an ka jamana ɲɛmaw fɛ ni epidemi COVID-19 waati in na. Aw ka jɛkulu bɛ se ka baara minnu kɛ togodaw ni sigidaw la yaasa ka se ka banakisɛ in kɛlɛ ani bɛn ni fɛɛrɛ minnu tara jamana fanba fɛ. Fɛn minnu bɛ se ka kɛ ka tɛgɛ ko ani k'a desinfecter. Aw bɛ se ka bilasirali minnu bila sen kan bana in yɛlɛmali la k'aw to aw ka baaraw sen fɛ ka bɛn ni waati cogoya ye. Bolodali minnu bɛ se ka kɛ foroba kɛnɛya sinsinni na jamana fɛ. Ni COVID-19 kɛlɛli la, bolodali caman de bɛ se ka sigi sen kan kɛnɛya fangatigimɔgɔw fɛ. Olu ye bolodali ye minnu sigira sen kan jamakulu fɛ waasa faamuyali ka se ka kɛ bana in yɛlɛmacogo la. Bolodali minnu bɛ se ka yɛlɛmali don an ka kɛwalew la i n'a fɔ sariya sigili sen kan. Bolodali minnu ye yɛlɛma ye i n'a fɔ an ka sotoli, ka kɛnɛya la matarafa. Mɔgɔw ka kan ka dan yɔrɔ minnu na k'o lakana, walima ka banabagatɔ minnu ye banakisɛ in sɔrɔ k'olu mabɔ. Ka ɲinini boloda walasa ka se ka banabagatɔ kɛrɛfɛmaw ani a gɛrɛla mɔgɔ minnu na k'olu dɔn ani ka kɔlɔsili bonya kosɛbɛ. Bolodali minnu bɛ se ka kɛnɛya matarafa. Jogo yɛlɛmali an yɛrɛ ma. Fɛn o fɛn mana boloda ɲɛmaw fɛ, yɛlɛma donni an ka kɛwalew la kosɛbɛ ani joona. Dugudenw ka kɛwalew la yaasa ka sariya fɔlenw bato ani ka to maaw kana gɛrɛ ɲɔgɔn na kojugu. O nafa ka bon kosɛbɛ yaasa ka banakisɛ in jɛnsɛnni dɔgɔya. O tɛ taa dugudenw sen donni na ladilikanw batoliko la. O n'a ta o ta, ka mɔgɔw ladɔnniya ni kibaruyaw ye, o de ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ka baara fanba ye. Dɔbɔli taganikasɛgiw la. Dɔbɔli taganikasɛgiw la, o bɛ dɔ bɔ banakisɛ in jɛnsɛnni na. O de ye k'a fɔ ko bɛɛ ka to i ka so, ka kɛnɛyaw lakana, walima ka banakisɛ yera maa minnu na k'olu mabɔ tɔw la. K'a fɔ ko bɛɛ ka to i ka so, o kun ye walasa ka dɔ bɔ ɲɔgɔn lajɛw la fo n'a bɔra du kɔnɔ lajɛw la. O ye bolodali ye min bɛ dɔ bɔ ɲɔgɔn yew la ani banakisɛ carili la yɔrɔw la. O ye laɲini ye min bɔra jamana marabagaw yɔrɔ walima marabolo ɲɛmaw fɛ. K'a fɔ ko bɛɛ ka to i ka so. O bɛ se ka kɛ sigidakulu walima dugu yɛrɛ fan bɛɛ fɛ. Ni banakisɛ in yera maa la ye, walima marabolo yɛrɛ bɛɛ, walima jamana yɛrɛ kuturu bɛɛ ni banakisɛ in jɛnsɛnna kosɛbɛ. Ka bɛn ni jamana yɛrɛ ka cogoyaw fɛ. Bɛɛ toli i ka so waleyali cogoya damadɔ bɛ se ka sigi sen kan. Kɛnɛya ni danw lakɔlɔsili. Wa o bolodali ninnu bɛ se ka dɔ bɔ banakisɛ in yɛlɛmali la jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'a sabu kɛ jamana danfaraw datuguli ye, marabolow datuguli ani duguw datuguli, kɛnɛya lakanani minnu b'a to banakisɛ in banbalen bɛ yɔrɔ minnu na. Ni bolodali ninnu ka teli wa u kɛli ye waati de ye. Sabula, a ka gɛlɛn kosɛbɛ ka se ka maaw lakɔlɔsi ka se 100 ma, 100 sara o 100 sara. Banabagatɔ bilali kɛrɛfɛ k'u mabɔ. Baara fɔlɔ min bɛ kɛ ni epidemi n'a ɲɔgɔnnaw la, o de ye k'an ka taa ni banabagatɔw ye dɔgɔtɔrɔsow la. O bɛ kɛ sababu ye k'u furakɛ ani fana k'u mabɔ yɔrɔw la, yɔrɔ minnu b'a to u bɛ se ka bana in yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛw fɛ. Dɔgɔtɔrɔsow la, banabagatɔ minnu ni COVID-19 b'u la, olu ka kan ka bila yɔrɔw la yɔrɔ minnu dilanna nin n'a ɲɔgɔnnaw kama, walasa ka dɔ bɔ bana in yɛlɛmali la. Bana in bɛ mɔgɔ minnu na k'olu ɲini. Bana in bɛ mɔgɔ minnu na, olu ɲinini tilalen don ni sira 2 de ye. Maa minnu ni banabagatɔ ninnu kun ka surun ɲɔgɔn na u ka bana daminɛ waati, ani banakisɛ sɛgɛsɛgɛliw. Ka maa minnu ni banabagatɔ ninnu kun ka surun ɲɔgɔn na u ka bana daminɛ waati ɲinini b'a to u ni maa o maa gɛrɛla ɲɔgɔn na
sani u ka bana ani ka banakisɛ yɛlɛma maa wɛrɛw fɛ. COVID-19 la, a bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw bɛ banakisɛ in sɔrɔ ka sɔrɔ a ma taamasiyɛn fosi jira. O la, a bɛ se ka ɲini u kɛrɛfɛmaw fɛ u ka u yɛrɛ sɔbɔ hali n'a y'a sɔrɔ u ma taamasiyɛnw jira. Banakisɛ sɛgɛsɛgɛliw. Sɛgɛsɛgɛli minnu kɛrɛnkɛrɛnlen don n'olu bɛ wele ko PCR, olu bɛ banakisɛ in ɲini a caman na nun kɔnɔna fɛ. Sɛgɛsɛgɛlikɛminɛw wɛrɛw bɛ sen na minnu ka teli kosɛbɛ. Kɛnɛyasomaw ka matarafali. Kɛnɛyaso mɔgɔw ka nin sariya fɔli ninnu ye laban de ye ni epidemi na. A b'a to dɔ bɛ bɔ epidemi carili la dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ nɔgɔya la, ani a bɛ dɔ bɔ bana in yɛlɛmali n'a saya la. Kɛnɛyaso mɔgɔw ka sariya matarafaliw bɛ se ka kojugu naani de kunbɛn minnu bɛ se ka na ni tiɲɛni ye kosɛbɛ. Ni bolodali ninnu ma matarafa walasa ka epidemi kunbɛn, o bɛ na ni bana in juguyali ye i n'a fɔ banabagatɔ caman minnu ka bana ka jugu, olu bɛ se ka na ɲɔgɔn fɛ dɔgɔtɔrɔso la. O la jantoli tɛna se ka kɛ u bɛɛ la. Misaliya la, dali dilanw dɛsɛli. Wa maga tɛna se ka kɛ banabagatɔ caman la, o bɛ na ni sataw cayali ye. A bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔso fali ye. O fana bɛ se ka na ni sataw cayali ye. Wa dɔgɔtɔrɔsow bɛ se ka datugu waati la ni dɔgɔtɔrɔw fana banana ɲɔgɔn fɛ. A laban, ni dɔgɔtɔrɔsow ma matarafa ka ɲɛ, dɔgɔtɔrɔsow bɛ se ka kɛ yɔrɔ ye minnu bɛ bana in lase mɔgɔ ma. Aw kan ka fɛn minnu to aw hakili la bakurubaya la kɛnɛya matarafalibagaw fɛ ni jamana fɛnɛ fɛ. Kɛnɛyamɔgɔw bɛ se ka ladilikanw sigi sen kan minnu bɛ yɛlɛma ni epidemi taabolo ye. Yɛlɛma donni an ka kɛwalew la an yɛrɛ ma, o sigilen don ni an ka sariya fɔlenw batoli ye dugudenw fɛ ani furancɛ donni an ni ɲɔgɔn cɛ. Dɔbɔli, yalaliw ni taa ni ka seginw la walasa ka dɔ bɔ hadamadenw ka ɲɔgɔn ye la, o bɛ dɔ bɔ bana in yɛlɛmali la. Mɔgɔ ɲininiw minnu ni banabagatɔ ninnu tun ka surun ɲɔgɔn na ani ka banakisɛ sɛgɛsɛgɛli caya, olu nafa ka bon kosɛbɛ epidemi daminɛ la ani a laban waatiw la. Keleya ni kɛnɛyaso matarafali. An kan ka kɛwale minnu kɛ an sigiyɔrɔw ni an ka sigidaw la. Kɛwale dɔw bɛ se ka sigi sen kan walasa ka sariya fɔlen ninnu labato ani ka dɛmɛ don jamana ɲɛmaa ye walasa ka se ka dɔ bɔ epidemi sennɔ la ani ka se tɛ mɔgɔ minnu ye dɛmɛ. Kɛwale minnu bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ ani ka lafaamuyali kɛ nin waati in kɔnɔ, yɛlɛmali donni an ka kɛwalew la ani dɔ farali an ka lakana sabatiliw kan ni banakisɛ in ko la. Kɛwale minnu bɛ se ka dɔ fara sanuyaw kan i n'a fɔ sanuyaminɛnw dili, yɔrɔ dilani minnu bɛ tɛgɛkoli nɔgɔya bɛɛ ye foroba yɔrɔw la. Kumaɲɔgɔnya bana in kan ani a kunbɛcogo. Nin kɛwale minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ olu bɛ se ka dɔ fara sariya fɔlen ninnu matarafali kan ani ka dɔ bɔ bana in yɛlɛmali la. O la sa, fo sariya ninnu ka kɛ jagoya ye mɔgɔw bolo. O la sa, an kan ka kunnafoni kan ka kɛ fɛnw kan an bɛ fɛn minnu dɔn population kɔnɔ ani lahalaya minnu kɔlɔlɔ ka bon. An kan ka ɲɛfɔli kɛ minnu kan. Taamasiyɛn bɛ dɔn cogo di? Mɔgɔ minnu ka bana in sɔrɔli ka teli, minnu kan ka kɛ taamasiyɛn yeli kɔfɛ. Bana in yɛlɛmacogo, sariya batoli i kelen na ani jamakulu la. Kumaɲɔgɔnya kunbɛli la. Kumaɲɔgɔnya ye ka ɲɛfɔli kɛ population ye walasa u ka faamuyali kɛ k'a fɔ ko bolodali minnu kɛra olu fana ye kunbɛli cogo de ye, ani ka u ka tagabolow yɛlɛma walasa u ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ bana in kan. Aw kan ka ɲɛfɔli kɛ fɛn minnu kan, kɛwale minnu bɛ sanuya matarafa, kɛwale minnu bɛ dɔ bɔ an ka senna yaalaw la ani an bɛ kuma an sigiɲɔgɔnw fɛ. Banabagatɔ tɔgɔtɔli ani cogo di u bɛ furakɛ ani munna u bɛ mabɔ tɔw la. Furancɛ min bɛ mɔgɔ minnu ni banabagatɔ ninnu tun ka surun ɲɔgɔn na ani bana in bɛ mɔgɔ min na.
N'a y'a sɔrɔ nimero bɛ yen ni min bɛ se ka kɛnɛya mɔgɔw lasɔrɔ joona ni kasara bɛ yen. Kumaɲɔgɔnya ɲali bɛ sigi fɛn caman de kan. Dogo kana kɛ. I kana i dogo cogo si la kuma kɔnɔ. A sugu o sugu, walawalali, a kungo, walasa ka dɔ bɔ ŋunuŋunukanw na. Kana galon tigɛ. Kana galon tigɛ ko b'a nɔgɔya. Tiɲɛ gɛlɛya o gɛlɛya, don dɔ la sɔn bɛna k'a ye ka tɛmɛ galon kan. Ka to hakili la. Kɛwale bɛ se ka sigi sen kan walasa ka sariya ninnu labato ani ka dɛmɛ don gouvernement ye walasa ka se ka dɔ bɔ epidemi sennɔ la ani ka se tɛ mɔgɔ minnu ye dɛmɛ. Kɛwale minnu bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ ani ka lafaamuyali kɛ nin waati in kɔnɔ, yɛlɛma donni an ka kɛwalew la ani dɔ farali an ka mesures de contrôle kan ni epidemi ko la. Kɛwale minnu bɛ se ka dɔ fara sanuyaw kan, i n'a fɔ sanuyaminɛnw dili, yɔrɔ dilanni minnu bɛ tɛgɛkoli nɔgɔya bɛɛ ye foroba yɔrɔw la. Kɛwale wɛrɛw bɛ se ka sigi sen kan walasa ka dɛmɛ don mɔgɔw ye minnu fanga ka dɔgɔ ni kirisi waati in na, i n'a fɔ balo tilali walima dɛmɛ donniw. Solution minnu kan ka utiliser walasa ka tɛgɛ ko ani k'a désinfecter. Walasa ka tɛgɛ ko so walima ekɔliso la, o bɛ kɛ ni safinɛ de ye. Foroba yɔrɔw donda la, solution hydroalcoolique ka ɲi o ko la. Bawo safinɛ misɛgɛ ka bon o ko la. Ji kɛli tɛgɛ kan ani robinet dayɛlɛli. Walasa ka yɔrɔ désinfecter, a kɛra so ye walima ekɔliso ye, safinɛ de ka ɲi o ko la, wa kɔlɔlɔ t'a la. Walima eau de javel dɔɔni kɛli ji la, jantoli kan ka kɛ o la bawo o kɔlɔlɔ ka bon. Sokɔnɔna minɛcogo ni epidemi waati in na. Yɔrɔ jɔsili ni o désinfecteli ye wale ye minnu bɛ se ka epidemi COVID-19 kɛlɛ. O la sa, yɔrɔw jɔsili ani ka u désinfecter siɲɛ 1 tile kɔnɔ ni safinɛ ye walima eau de javel fitinin kɛli ji la. Aw kana ɲina yɔrɔw kɔ, bolo bɛ se yɔrɔ minnu ma, i n'a fɔ soda, courant contacti, télécommande ani dɔ wɛrɛw, k'aw bɛɛ désinfecter. Dara ni sangew falenni kuma ni kuma k'a sɔrɔ aw ma u yuguyugu, ka sɔrɔ k'aw ko. Aw ye fiɲɛ ladon yɔrɔw la, yɔrɔ minnu datugulen don. So minnu kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ si yen, aw ye aw kunkolo mabɔ ɲɔgɔn na. Aran bɛ gérer cogo di? Aw ye aw mabɔ ɲɔgɔn na ni mètre 1 ɲɔgɔn ye. A ka kɛ yɔrɔ ye i n'a fɔ kɛnɛmana walasa virisi ka taa fiɲɛ fɛ. Cogo di an kan ka an ka diinɛ waleya? Diinɛ ɲɛmaw bɛ se ka sariya fɔlenw batoli ɲɛfɔ u ka diinɛdenw ye. Walasa mɔgɔw ka seli so. Aw kana aw ka seli tapiw tila aw ni mɔgɔ wɛrɛw cɛ ani k'a désinfecter seliw kɔfɛ. Aw kana aw ka tasalew tila ani k'a ko walima k'a désinfecter don o don. Ka tɛgɛ ko ni aw donna diinɛ yɔrɔw kɔnɔ. Ka dɔ bɔ diinɛdenw ka ɲɛnajɛliw la waati la. Ka yɔrɔw désinfecter farali ɲɔgɔnna kɔfɛ.